ko do de do ko aleto kaleto demission yala ko alaye alannani de tumami alena na balu ya kadina famu animisira ko inna ko wale mo nyinen ka ko do ko ni alannani ka tubu be mina ko do ko ka tubu ma temina kanka fagade ko wale kanka munke bo ambe min fo folo la demission ya min do na ya suratu mabalighya na ya sura libe kuma in fo wakati ma mabalighya ni demission ye koko ke wiye min fo ima balighya ini ala che ko ala timina noy fo itika wala haramade hakke koni hari ni demission na ye mo min kan na folo ciya aka woli jubo sara me ko munum bani ala che atemina no oye urufi al qalam anni salas anni shabib hatta yabluqa parce que be hadisa kono ciden ko kalmu korotara ka bo sabaka o saba demiseni bo kono ko demiseni fo kata baliguya wala ni demiseni ala nani ka sura mabaliguya de fentaka ala tamina nay me mo be se ka mina borka bugo kanyangi akana nyugona fo me fenta kana ya suru demiseni na madero ima baliguya ite mina nay kele bo mo baliguya len ko fe sa ni ala nani silama yi ala nani abi labo silama yi kafiriyara ibora silama ya kono me ka tubi ni tubira abe mina ube ate mina don ka wa ko ambe tubu nyini fe ka tubi ni tubira ka saga yi ko ka bo ala nani na alhamdulillah ambi toy ni ma tubi ambi fa ni ma tubi ambi fa don fana ko ika tubu te mina chogoshi hara ana tubira amba fa me kuma sahale nyamine amba nyina fa ka tubi na tigi tubira ka tubu be mina fagali be bo ka fana ni alaka hakkede do al fagali be bo ka te fa parce ala yo jeya nya qur'ana kono qul lil ladina kafaru yantahu yughfaru lahum ma qad salafa ala ko cide ma fo mo ye munu kafiriyara no ye kafiriya inda bila mente menani ala ya fara wala ni mogo ye ala nani silama na ye ala nani a kafiriya murti kuma de rabi labo silamiya kono silama nyema qadum ba nyini fe ka sagi ka tubi ni sagira ka tubi alhamdulillah fagalitika ni ma tubi de itora wa ala nani ninka silamiya sariya bi faga wodela ni nya ala tay wala ta ni tubira dolambi to yanti faga parce que ala ya yira ko ala ya fara mais faranfansha be yoro juma ni ye ciden nani ni mogo ye ciden nani de na nya soro a sera qadima kisera kiri tigala uma asorola harin na tubiranta le to yamba le fa harin na tubira aka tubu bani alace mi anta to jiya kuno amba le fa do be se kanyin ka ola aw ko ni alaf nanira na tigi tubira abe to ya te faga ni ciden nanina harin na tubiya tuba na la chamba faga donc ciden kan nanini ka jugo ala tay sawa amba foy ala kan nanili ala kabo kateme fembe ala kan nanini kabo ciden kan nanini mi ala ya ajeya nyede qur'ana kono ko ala ya fara ode ya to anya toy mi ciden ka hakke waye hadama de hakke de anta do ya la ciden ya faro ba mai ya fa waye hadama de hakke de donc a tenya mba fagade ka ciden ka tajuru sarala ni mogo do ko amma ciden yere ka nyanama ya mogo do ya nani ayuto e aya farama ayuto aya farama ayuto amba fo ayere ka nyanama ya fana kono aye mogo do faga ku ya nani donc am tado na be nyanama ya tumbe ya fani mbulu batte ya fa bolanto do wala amba fagade ni faram fansha de be ni minya ala nani ni asera aya sura sera kirima kiri tigela ba nyina fa ka tubi na tubira alhamdulillah be toy na ya sura ika koma she qaduma ma she kiri tigela uma ini alace iya alanna ni alace tubi kata alama iki yere to suturala kanata fo yorola itubi kata alama iki yere to suturala alabi ka tubu mina ika tubi ka bo alanna ni la alabi ka tubu mina woni sera sariya ma fana sariya ba nyini fe ka tubi ni tubi alhamdulillah ni ma tubi de sariya bi fa
ni nya ala tay me ciden ta ko ni no sera sariyama hari nu tubiran bi fa ko salli temene min yella ya kantiga salli bo kulu kan mami salli kenu uluye arakan folo ye kabaru ke arakan folo na nyinana kabaru munum be fo tekbiratul jawaidi anyinana uluko ka fatiha kala o kofi asagira kabaru nunna ka sura daka ko ama qabla kama badake kabaru munum fule ka fo tekbiratul jawaidi sunna udedo ni mogo min ñinanu ko foyi ta ka sallila qabula tala bara tala sagilite sallika tekbiratul jawaidi nunu nye sunna de ni mogo min ñinanu ko fenta tigi ka sallila wo ka salli basi tu ka sallika hari na tumu ke fentu ka sallila bon koni mogo mi bangebaga bato mi anyi afo e ka bangebaga fatura ki fitini to ni balu yara e ka bangebaga bato be ke munye cide nyen karanina bangebaga fatilon ko fe mbe munke munyu bato ye mbe munke u ko fe cide ko ka dwa ku ye dwa ku ka bangebaga fulay ani u ka sinju tugu u ko fe ni sinji min na tunte tugu na te tugu ni e ka bangebaga de ma tugu iku ka sunji tugu u kofe i bangebaga ka teri kaw akanu bagon iki janto ulula ka nyumanke ulu ye kulu dado ka nyumanke ulu ye ninde bangebaga funa batoli ye ufatulu kofe ka duawu ku ye ka sinji tugu sinji min tinte se ka tugu ni ulu de ma tugu iku ka sunji tugu kofe iku i janto u ka teri ula anu kanu bagaw iki janto ulula kanyumanke uluye bange baga fula batoli ye ninde ufatulen kofe bon ala kan te ko e baye e fayi danga e baye do ko kiri be chori na ya suru ye danga de ya ki fala ni ala ma farika ima tubi danga bi minake ka fo baye do ku yow tikisi fa ka danga denya junubu made bange baga fula bede batoli keri ka wajibi ni e bata ke ni baye do ku ye choko ni fa kutare ye danga de te ki fa segere na yi danga na ya soru ye danga kuin danga ko ke fana ni ala ma farika danga yimbi mina min bi ka ibe tubi kata alama de ka ya fanyi ni fafe bo ko ba fo salli ba sallin cini nunu nye kuma wude ante bambanan kamme yere janko na fo ko ambe nin kuma fasaru ku korodo mo bu fo ube fo mana min na kore munye antodo donc mo ka fo doro lahiya kantige salli ani sungalo salli donc ay ka fo o chogola kisi bola mo ka kuma nuna ante se ku fasari parce que ante kanyere do janko anu ukundo bon kon na fila salli ni jikru no qur'ana kara juman fasemantia ka bo donc salli de kanyi parce que salli qur'ana bala deja salli qur'ana abe salli la deja ufula de bebe salli kono ibe sika qur'ana kala ajikaru bala qur'ana kalam bala o bebe salli kono ajikaru bara qur'ana kalam bala o bebe salli kono bonni mo min tese ko ke jikiru min wakati min jikiru min kanka ke ko ke o wakati o de kanya na ya suru sufela de law wakati min e kanka nafila ke kan nafila ke wakati o de kausa ikan nafila ke
wakati min fana ni kanka kurana de kala ka kurana ke wakati la o de kanye wakati min fana ni jikiru de fora sogoma komi ni sogoma ni ajikaru be ko ulu fo sogoma o de kanye wala fila jikiru ika ulu fo wakati o de kanye kateme ko ibe salli woreke wala menin ni min wakati te donc min ye salli o de kanyu bebe salli kono kurana kala ba kono jikiru ba kono koni mɔgɔ min wulila ko a bɛ taa sali misiri la i y'a sɔrɔ misiri jama salire bɛ jama sali baraji sɔrɔ i ka ŋaniya ɲuman min b'i la i bɛ sara ni o ye mais jama sali baraji yɛrɛ tɛ sɔrɔ mais i bɛ sara n'i ka ŋaniya ɲuman ye k'a di mun ma an y'o fɔ an ko min tɛ tiɲɛ ye dɔrɔn nin ye gɔrɔbali ye ni koni ye nafolo do min na min tɛ tiɲɛ ye o de tɔgɔ ye ko nafolo tiɲɛ ko olu fɛ ko ni mɔgɔ min bɛ su ko fini min bɛ su la complet min bɛ su la a b'a ta nin ye laada jugu de su ko ye fardun kifaya de n'a y'a sɔrɔ koni e bɛ yɔrɔ min su ko la caman bɛ a tɛ wajibi e kan n'u k'u ka su ko n'i bɛ se ka ko ni ala ye a ko ni ala ye n'i tɛ se ka ko fu yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ ne b'a ka su ko mais a bɛ n sara de n'u bɛ bɛn sara la i bɛ min d'i ma o b'a d'i ma mais k'a fɔ a bɛ laada kɔnɔ n'e bɛ su ko complet min b'a la e b'o ta de o ye laada jugu o tɛ bɛn bon n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min yɛrɛ su ko la si tɛ ni e de tɛ su ko kɛra e ma fardu ayini ye a bɛ daga diyagoya a bɛ e ka diyagoya i ka su ko de dɔrɔmɛ kelen kana minɛ parce que a wajibiri ka nin yɔrɔ la sariya la de ni e kelen de bɛ yɔrɔ la e kelen pewu de ye su kɔda ye mɔgɔ wɛrɛ si tɛ n'a bɛ se ka su kɔ su koli kɛra e ka fardu ayinu diyagoya dɔ silamɛya ka e k'a kɔ o la dɔrɔmɛ kelen a tɛ daga e k'a minɛ parce que e ta kɛra komi alabato de sariya y'a bili kan a tɛ daga e ka foyi minɛ e bɛ su in kɔ fu mais yɔrɔ min su kola ka ca ye a ma wajibiya e kan su kola ka ca ye n'u ko fɔ e de k'u ka su kɔ u ko ne kɔni ka su ko ne t'a kɛ fu baasi tɛ ka n'i ma se k'a kɛ fu i b'i sara min na i b'i sara la mais k'a kɛ laada kɔnɔ n'i ye su ko complet min b'a la i b'a to o ye laada jugu ye ka mun kɛ a bɛ mun a bɛ min ko ni e taara e balima dɔ fɔ a ye misirikira a ye dumuni d'e ma a bɛ da i k'a dun lesira a bɛ da i k'a dun kɛ n'i ma dankaniya t'i bolo ko dumuni min a ye kantigɛli fɛn dɔ faga sɛtanɛ la k'a dun dumuni la ni e m'o ye o dankaniya t'i bolo yahudiya ka dumuni musiriku a dagari k'a dun nasara ka dumuni musiriku a dagari k'a dun kafiru tɔw ka dumuni silamɛya sariya ma haramu i ma a dagari k'a dun dumuni min yɛrɛ ni e kɔni ye dankaniya sɔrɔ dumuni min na ko nin ye haramu de ou bien a ye kantigɛli fɛn dɔ kantigɛ a ka bɔli la sisan a y'a don dumuni la kan'o dun o ye jifa ye o ma uhilla li ghayrillahi bihi ani o ma jubiha ila nusubi n'i y'o dɔn sogo min n'a bolo i t'o dun mais a ka dumuni min ni e tɛ dankaniya t'i bolo a haramu la dumuni yɛrɛ a y'a di e ma dagara i k'a dun yahudaw tun bɛ dumuni tobi u bɛ ciden invité a bɛ t'o dun musow ka tɛmɛ bon ko kaburuso dɔ ko a bɛ sira de la mais u ye kaburuso sira b'a munumunu mais sira dɔ bɛ u y'a bɔ kaburuso kɔnɔ mɔgɔw bɛ tɛmɛ n'a ye n'a y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ de y'o bɔ sinon kaburuso a man ka mɔgɔ ka taa mun kan a kan ka datugu de pewu ka kɔgɔ k'a la kaburu kan ka bonya mɔgɔ kan'u dɔgɔya ka jɔ kaburu kan ka tɛmɛ kaburu kan o tɛ bɛn mɔgɔw ye sira man ka bɔ kaburusow la
fo n'a y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ de y'a dila kaburu bɛ la kɛrɛfɛ de sira in fɛrɛlen don mɔgɔ bɛ se ka bɔ n'a ye mɔgɔ si tɛ se kaburu ma o n'a ɲɔgɔnna ko a bɛ daga muso ka tɛmɛ n'a ye baasi t'a la nko o de y'a to dɔɔnikɛbaw ko an b'a ye setu tuma min a ye ciden ɲininka kaburu jiyara duwawu ma ko ciden y'a fɔ a ye ko a laɲini ye mun ye ko muso tɛ kaburu jura muso tɛ taa kaburu jura jiyara mais a laɲini de n'a bɛ tɛmɛ kaburu la ko a bɛ tɛmɛ kaburu n'a bɛ tɛmɛ kaburu da o de y'a to ciden ye duwawu in fɔ an b'a ye setu ye a laɲini tɛ ko muso bɛ wele ka taa kaburu jiyara mais n'a tɛmɛtɔ don kaburu la yɔrɔ min a bɛ se ka duwawu in fɔ o n'a y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ de ye sira bɔ ye mɔgɔw bɛ tɛmɛ ni sira ye kaburu bɛ sira kɛrɛfɛlaw de la sira fɛrɛlen de don a da bɔra sira de kama mɔgɔw ka tɛmɛ n'o ni muso tɛmɛna n'o de ye baasi t'o la a tɛmɛtɔ duwawu min kan ka kɛ su ye fana a b'a fɔ a jamu kama ko mɔgɔ ye i den tɔgɔ mɔgɔ dɔ la tɔgɔ da mɔgɔ dɔ la i bɛ den wele a jamu den wele a tɔgɔ de la o de y'a to a ɲininen don den faw fɛ tɔgɔ ɲuman de ka don denw na i y'a tɔgɔ da min na a wele o tɔgɔ de la kana wele a jamu la i b'a wele a tɔgɔ la Imani? Bon, ko dɔw k'olu bɛ kafiri jamanaw la u bɛ fini kala de kɛ u bɛ kafiriw ka finiw kala u ka jipuw ni fɛnw bon kalalikɛla fɛn o fɛn ye fini haramuyalen don n'i yɛrɛ y'a dɔn a haramuyara muso ka ni fini dɔ ka bɔ n'a ye wali cɛw cɛ la e yɛrɛ b'a dɔn muso min nani ma k'i ka kala a b'a dɔn de fana ka bɔ n'a ye a haramuyara i k'o kala fini n'a dɔn ni haramuyara tigi ma e yɛrɛ b'a dɔn n'a a y'a dɔn fana a b'a baara kɛ n'a ye haramu in de la a haramuyara i ko fini kala a tigi ma u ka jupu kunkurunin ninnu ani u ka fini kunkuru e yɛrɛ b'a dɔn min nana nin kalan fɛ a tɛ nin dɔn a cɛ ɲɛ kɔrɔ dɛ nin bɛ bɔ n'a ye dɛ a haramuyara i k'a kala ye a b'o cogo la fini bɛ jigale kabakuru duguma n'i kɛra kalalikɛla ye ni min nani ma ni cɛ dɔn a suma i k'a bilale kabakuru fura kɔfɛ ne bɛ fini kala k'a da yen yɔrɔ de la cɛ n'a ko ne t'a jigi ko taa yɔrɔ wɛrɛ a haramuyara i k'a kala ye n'a b'a jigi i kana fini kala ka jigi ale kabakuru duguma wali cɛ fini dɛ a fɔ a tigi ye dɛ fini ne b'a da ne bɛ fini kala cɛ ye n b'a a bɛ dale kabakuru fila kɔfɛ de dɛ n'a ko ne t'a bɛ jigi de ko taa yɔrɔ wɛrɛ haramuyara i k'a kala donc dɔnnikɛba ye nin de fɔ wala ta'awanu alal ismi wal udwani ala ko kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la dɛ fɛn o fɛn ye haramu da dankaniya b'i bolo ou bien i b'a dɔn ka caya nin ko in kɔni ni ne y'a kala u b'a utilisé ka baara haramu de la a haramuyara i k'o kala bon ko i fa kɛ ko ni a ko i ka fili kala la e yɛrɛ b'a dɔn ale b'a ka fili tɛmɛ dɛ ni e y'a kala ka birali kabakuru fila kɔfɛ ko a t'a dɔn e b'o kɛ cogo di e y'i ka baara kɛ a kala i ka birali kabakuru kura kɔfɛ i ka d'a ma n'a ka d'a ye a k'a dɔn n'a ka d'a ye a kan'a dɔn la ta'ata li makhluqin fi ma'shiyatil khaliq mɔgɔ si tɛ danfɛn bato danmasa kutali la innama ta'atu fil ma'ruf cidon ko n'i y'a ye ko a ye batoli k'ale batoli bɛ kɛ sariya de la dɛ ni mɔgɔ bɛ sariya kadiri kɔnɔ i b'a bato o de la ni mɔgɔ bɔrɔ kɔnɔ ala ka bɔ ni ale ala ka sariya ka bɔ ni ale ciden ka sunna na ka sariya ka bɔ ale donc fini kala k'a d'a ma ciden ye fini kala ka bila hakɛ min na n'a y'a dɔn alhamdulillah n'a ma dɔn e ma foyi kɛ ni bon ko ni mɔgɔ min ye den kɔnɔ wari nin fiɲɛla k'a tugu den na i y'a tiɲɛ diya de b'i kan den diya de b'i kan ani fana
ibe ewa kalo fula su ku tugu ɲɔgɔn na kafara min bini ala cɛ den ta diya b'i kan ko k'i da borosoni saribo ye allahu alam n t'o dɔn bon ko ni bangebaga fatura ka juru to ala o juru sarale den ka wajibi ye wa wajibi ti kan o de y'a to Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko a ko a tɛ daga mɔgɔ ka jaka di fa ma to daga i ka jaka di ba ma i bangebaga a ko a tɛ daga i ka jaka d'a ma nafagatili kama parce que ni se t'i bangebaga ye se bɛ e den ɲɛ a ka nafagati kɛri ka wajibi ye a ko ala a tɛ daga i k'i ka jaka di bangebaga ma pour k'a ka nafagati bi ka bɔ i kan mais a ko a bɛ daga i k'i jaka di fa ma i bɛ ba ma ni juru de b'a la a ko parce que fa ka juru sarali t'i ka wajibi ye ni ba sara juru sarali t'i ka wajibi ye a bɛ daga i ka jaka kɛ ka juru in sara Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah bɛ nin kan Ibn Usaymin rahimahullah fana ye nin de fɔ k'a giriya a sarali juru sarali t'i ka wajibi mais ni se bɛ den ye a bɛ bangebaga bato la a bɛ ɲumanya de la ka ti bangebaga ma a ka juru sara n'a se b'i ye a ka juru sara o de ka ɲi o ye ɲuman ye ka ti bangebaga ma o ye bangebaga bato dɔ ye mais a wajibilen kɔni t'i kan mais anw ta kɛra mun ye e k'i ka bangebaga juru sara o tɛ dɛ sisan denw b'a fɔ de bangebaga yɛrɛ sara ka nafolo min yɛrɛ tɔ fɔlɔ san'a ka tiɲɛ tila a y'a ka bangebagaw juru sara u b'u ba o yɛrɛ de ma sisan balawu ye nin de ye o k'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni sara ka nafolo min to dɔrɔmɛ kelen tɛ tiɲɛ tabaga bolo a la fɔlɔ n'a ka juru ma sara de parce que tuma min ala ye tiɲɛ fɔ a ko min ba'di wasiyati aw dayn min ba'di wasiyata yusa biha aw dayn a ko wasiyakanw bɔlen kɔfɛ nafolo la de ani juru bɔlen kɔfɛ nafolo la de o kɔfɛ ni tɔ min tora tiɲɛ tabaga ka garijɛgɛ y'o ye donc a tɛ daga yɛrɛ ni mɔgɔ sara a ye nafolo to juru b'a la a tɛ daga ka tiɲɛ tila fo a ka juru in de sara jaa ko a ka juru ka sara ka bɔ a ka nafolo la de ni tɔ tora a ka garijɛgɛ bɔ de la a b'o tila ni juru ye nafolo bɛɛ ba fana ala ma ka garijɛgɛ don a bolo mais olu b'a fɔ de ko dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ an yɛrɛ ka nafolo la fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni juru hami b'a yɛrɛ la mun na a b'u sara dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ an ka nafolo la aw de t'a dɔn a t'a tɛ fɔlɔ koyi fo a ka juru ka sara ka bɔ a kan na de ni tɔ min tɔɔrɔ bɛ ka taa ye bon ko ni dɔw bɛ saya ni makaran na dɔw bɛ suratu yasini kala kan akhira wala mautikum suratu yasin hadisi da'if hadisa min nana ko aka su mana mɔgɔ minnu ni fatulu bɛ ɲɔgɔn na aka su aka yasi kalu kan hadisa lafulen de don mais dɔw bɛ hadisa in kan ni mɔgɔ fatura olu bɛ taa sonsɔrɔ a su yɛrɛ de kun na k'olu bɛ yasini kala u bɛ taa dilo hadisa la hadisi da'if don kama ko ni hari hadisa in sahara ko Allah ɲini ye de min ni saya ni makara bɛ ɲɔgɔn na a ka suratu yasini kara a kɔrɔ parce que suratu yasini hadamaden dancogo ani hadamaden fatulu ani qiyama ko b'a la ko na kɛ sababu ye ka nin bɔli nɔgɔya a ma mais hadisa in ma saha yɛrɛ ko ni mɔgɔ min ye salamu kɛ farda ka jikiru kɛ ka fatiha ta u yɛrɛ u bɛ daga a tɛ daga a ma sabati ciden ni sɛbaw bolo ko farda kɔfɛ u b'u tɛgɛ fɛnsɛ ka duwawu kɛ o ma sabati dɔnnikɛbaw k'o ye bidiya ye e yɛrɛ ka nafilaw kɔni n'i ye nafilaw kɛ wagati n k'i tɛgɛ fɛnsɛ ka duwawu kɛ n yɛrɛ baasi t'o la mais farda kɔfɛ a ma sabati ciden bolo a ma sabati sɛbaw bolo k'u bɛ tɛgɛ fɛnsɛ farda kɔfɛ ka duwawu kɛ o ye bidiya ye donc salli yɛrɛ kɔfɛ farda yɛrɛ kɔfɛ har kurana kɔnɔ ala ma duwawu fɔ ye a ko fa idha qadaytumu salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ala ko n'a ka salli timmɛra salli banna ko a ye ala kosuma aw sigilen don a taamatɔ don a dalen don a y'a ka jikiru de fɔ jikiru de bɛ salli kɔfɛ farda salli kɔni hadamaden duwawu b'i bolo a ka ɲi ka salli de kɔnɔ
duwawu nunun kañi sallide kono parce que hadamaden ɓe sallila wakati mide ine ala ɓe gundo ñogoñala donc ko bila a yira ala la ɓe gundo ñogoñala wakati mide ni salamu kera doro gundo ñogoña banna ine ala ce duwawu ɓe kañi sallide kono wodi ato ciiden ko hadamaden ni ala ka suru yoro min o yi sujudutode ako a ye duwawu caya aka sudurula akaka ala bawu jaabiye abdullah ibn mas'ud ka duwawu wa hadisa la tuma mi ciiden ye tahya fo ye tahya laba ako summa liyatakhayyar ma sa min du'aika ako ka tahya ko fe tahya laba niyu akata ya ka kuma fo banna ako ko fe duwawu kadiye ka fo donc hadamade farda kono ibi ka duwawu ke sujudu tore ibi ka duwawu ke ka tahya laba undela salli koni ko fe mimbe jikiru de be ka ke laada ye farda ko fe kin tege ja ka duwawu ke bidiya do lesirtala سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ko dode do ko aleto démissionné yala ko alay alannani de tumami ale nana balu ya kadina famu animisira ko inna